Utukalo kile mugan ani shegi san ba fila ani mugan aw minnu bɛ kan filɛ ni wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma ni aw ka dakurunya kunnafoni ale waati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye. Ibrahim Boubacar Keita min yɛrɛ sa n'ale tun minɛna an ka finitigiw fɛ utukalo kile mugan ani shegi san ba fila ani mugan tɛmɛnen sa u y'a labila kunu ka taga a ka so o wagati kelen na sa RFI ma olu ka fɔla sa k'u bɔra kalama ka fɔ Ibrahim Boubacar Keita ale bilalen kɔfɛ a denkɛ n'o o ye Karim Keita ye k'ale sera ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ni ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ. Ka kɛ ni kunnafoni ye kunnafoni min ni a bilala kunu RPM cɛdenw fɛ k'a fɔ ko an ka minisiri kɔrɔ ni o ye Dr Bubu Sise ko ale labilala Malijɛti mɔgɔw ka fɔla sa ko kuma in k'u bɛ a galontigiya ka sababuya kɛ k'olu ye kuma in ta an ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Dr Bubu Sise a masurunya mɔgɔ dɔ de la k'a fɔ ko Bubu Sise ko ale ma labila fɔlɔ an ka finitigilakaw olu fɛ an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko Dr Bubu Sise ale ni an ka jamana ɲɛmaa olu de minɛna ɲɔgɔn fɛ utukalo tile 18 san ba fila ani mugan an ka finitigilakaw olu fɛ sa ko ni Ibrahim Boubacar Keita ni ale taara a ka so ka sababuya kɛ ko ale labilala ko t'a yira k'a fɔ ko an ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Dr Bubu Sise ko ale fana bɛna labila. Bijuma utukalo kile mugan ani shegi san ba fila ani mugan CEDEAO jamana ɲɛmaaw u ka ɲɔgɔn ye sigika filanan o bɛna kɛ bi utukalo kile mugan ani shegi san ba fila ani mugan kabini an ka jamana ɲɛmaa n'o Ibrahim Boubacar Keita ye ale ka fanga o sugusugura kabini dɔgɔkun tɛmɛnen na sa CEDEAO maaw u y'u ka teliyala u y'u ka yɔrɔw ni ka o datugu an ka jamana la ka tila ka tuguni k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o Ibrahim Boubacar Keita ye ko ale ka segin ka na fanga la a nɔ la teliyala nga nin kuma in bɛɛ fɔlen sa u ni an ka finitigiw u bɛ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn ye min yɛrɛ sa ni ale bɛ ka sira sɔrɔ ka sababuya kɛ u ka kuma fɔlɔ la n'o o de ye ko ka an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ko ale ka labila an ka finitigiw u ye ale labila halisa u ka kuma ɲɔgɔnyaw olu bɛ sen na ka kɛ tuguni organisation panafricaine maaw olu ka kuma ye sa k'a fɔ k'olu labɛnnen don ni ka cɛmancɛ fanga ka o sigi teliyala ani cɛmancɛ fanga min yɛrɛ sa ni ale tɛna tɛmɛ san 1 o bɔɲɔgɔnko kan. Kunu alamisa utukalo kile mugan ani wolonwula san ba fila ani mugan o sufɛla la sa nɛgɛ kaɲa mugan ani fila o wagati la wagati min na san musumusuni o bɛ ka na dugutagala minnu n'olu tun bɛ dugutaga mobili kɔnɔ dugutaga mobili min yɛrɛ tun bɛ t'i jɔ dugutaga mobili 4 o bɔɲɔgɔnko la sa ni mɔgɔw tun bɛ a kɔnɔna o la binganikɛla dɔw ye bingani wale ta ni ka nin dugutagala ninnu ka olu sɛgɛrɛ Banangɔrɔni min yɛrɛ sa ni ale ni Segu cɛ a bɛ kilomɛtiri 15 o bɔɲɔgɔnko bɔ ni binganikɛla ninnu yɛrɛ sa u tun bɛ bolimafɛn min na o de ye aravukati ni ale couleur tun bɛ t'i jɔ bugunijɛlama o la u kɛlen ka nin kɛ sa u ye ni maa ninnu sa ni u ka wariw ka olu minɛ u la wari min yɛrɛ sa ni a nafolo bɛ t'i jɔ fo miliyɔn caman o bɔɲɔgɔnko la nka o kɛlen kɔfɛ sa u kɛlen ka ni wari minɛ ni maa ninnu na u tilala tuguni ka bolimafɛn bolila dɔw ni ka olu lajɔ k'a fɔ k'u bɛ nin waleya kelen kɛ olu la o ma kɛ olu fɛla koyi o siratigɛ la sa u ye marifa ni ka o ci marifa cilen sa maaw olu ja siranna u binbinna ɲɔgɔn kan o kɛra sababu ye ka maa caman ni ka olu jogin u y'olu ta ni ka taa n'olu ye teliyala ɲamakɔrɔ fɔnba o dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min yɛrɛ sa ni ale bɛ Segu o kɔnɔna la an b'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko maa kɔni ma bɔnɛ a nin na. An ka finitigi maa 4 o bɔnɛna a nin na maa 12 bɔɲɔgɔnko olu jogina kunu alamisa ka sababuya kɛ u ka bolimafɛn o de yɛlɛnna mugujugu kan mugujugu min yɛrɛ sa ni a pɛrɛnna ni u ye ni o waleya bɔra banbagaci olu la a kɛra Mopti yɛrɛ sa o bɛ an ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ nin ko in yɛrɛ kɛlen wagati min na sa yanni sanfɛ pankuru o bɛna ka na dɛmɛ d'u ma an ka finitigiw u sera ka banbagaci maa 20 bɔɲɔgɔnko ni ka olu minɛ nin kuma in fɔra an ka finitigilakaw olu fɛ. An bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ u ka jamana ɲɛmaa kalafili min ni ale bɛna kɛ octobre nata la u ka cɛbɔ olu bɛ ka u ka sɛbɛnw ni ka olu bila ka kɛ ni Alassane Dramane Ouattara ye ni ale ye RHDP cɛbɔ ye ale y'a ka sɛbɛn ni ko
o kofɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na nga Pascal Anfingezu ni ale ye FPI o cɛbɔ ye fo ka taa se Ari Konambeji ma ale ye PDCI fana o cɛbɔ ye olu ye u ka sɛbɛnw ni ka olu bila kunu alamisa utukalo tile 27 san 2020 an bɛ taa Madagascarkaw olu fɛ yen nɔ u ka kiri minisiri ɲɛma ale ye kumana kunu alamisa utukalo tile 27 san 2020 wala jugu min ni a kɛra u ka kasobon o kɔnɔna la n'u ka kasoden maa 88 ni o bolila kasoben min yɛrɛ sa ni ale bɛ wele ko Farafagana ale bɛ u ka dugu worodugu yanfan ni o fɛ ni a kɛra utukalo tile 27 san 2020 tɛmɛnen u sera ka u ka kasoden maa 20 bɔɲɔngo ni ka o bɔnɛ ani na maa 3 wɛrɛ olu sɛbɛkɔrɔ tun joginen don olu fana bɔnɛna u ni na ka sababuya kɛ u ka jogini sɛbɛkɔrɔ o juguyara u ka lakɔlɔsiba dɔ sa o fana kelen sɛbɛkɔrɔ jogina u ka kasoladen dɔ o fana fɛ nin kuma yɛrɛ fɔra sa u ka kiri minisiri ɲɛma fɛ ani kunnafonidila olu ka ɲɔgɔn ye la a yɛrɛ taara ni ka t'i dara ɲɛda yɔrɔ in ka tile 2 bɔɲɔngo o kɔfɛ a ka sɔrɔ ka kunnafonidilaw ni ka olu kuma ɲɔgɔnya nin bɛ dan sigi bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ala ka juma tile tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn